Foli ye an matigi Ala ta ye a denkɛ Yesu Krista tɔgɔ la. An bɛ ka kuma sinsin fɛnba min kan, o ye nin ye ka I yɛrɛ dɔn walasa ka bolofara ngalomaw dɔn. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, e min ye chrétien ye, ne min ye chrétien ye, an ka se ka an dɔn, an yɛrɛ dɔn, ka an ka danaya jusigilanw dɔn ka ɲɛ. Ni an ye an yɛrɛ dɔn ka ɲɛ, ka an ka danaya jusigilanw dɔn ka ɲɛ, ni mɔgɔ dɔ bɛ kalan dɔ di min ni o kalan kɛnɛ tɛ bɛn, an b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye bolofara ngaloma ye. O la ka I yɛrɛ dɔn walasa ka chrétien bolofara ngalomaw dɔn. An ye fɛn caman fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen, kalan kɛnɛ jusigilanw ye fɛn minnu ye an da donna olu la. Bi an bɛ taa ɲɛ ka dɔ fara an ka kalan kan. An bɛna sinsin fɛn min kan, o ye nin ye. Filiyɔrɔ jumɛn de bɛ nin chrétien bolofara ngalomaw ka kalan na? Filiyɔrɔ jumɛnw b'a la? Ni an ko filiyɔrɔ, an bɛ se ka filiyɔrɔ ninnu fɔ ka da Ala ka kuma jɛlen de kan. A ti komi u ko man d'an ye, a ti komi an b'a fɛ ka u koniya, a ti komi an b'a fɛ ka u kɔrɔfɔ, nka u bɛ kalan min di, olu sinsinnen bɛ kalan min kan, anw de bɛ o ta kɔnɔ da kalan kɛnɛ jusigilanw ɲɛkɔrɔ ka sɔrɔ k'a fɔ ko nin ye ngalon ye. Fɛn fɔlɔ ye Ala ko ye. N'i bɛ bolofara ngalomaw ka kalanw lamɛn Ala ko la, u dɔw ko Ala tɛ dɔ wɛrɛ ye diɲɛ jɔba, i n'a fɔ un grand architecte de l'univers, un grand architecte de l'univers. O ka diɲɛ yɛrɛ bɔ i n'a fɔ so jɔli fɛ, min bɛ so jɔ ale de don. O dɔrɔn tɛ, olu fɛ yɛrɛya tɛ Ala la. Ala ye fɛn dɔ ye, hakilina dɔ don, miirina dɔ de don, nka yɛrɛya tɛ a la. A dɔw yɛrɛ bɛ taa ɲɛ k'a fɔ an ye ko farikolo bɛ Ala la i n'a fɔ farikolo bɛ anw buna adamaw la cogo min na. A chrétien bolofara ngalomaw dɔw bɛ taa ɲɛ ka o kalan di. N y'a dɔn o ye Genèse kitabu faamuyabaliya ye, wala faamuya cogo jugu, k'a fɔ ko Ala ye adamaden da a yɛrɛ ja la, a y'a da a bisigi la. Olu b'a faamu k'o kɔrɔ de ye ko farikolo bɛ Ala la i n'a fɔ farikolo bɛ anw na cogo min na. U hakili bɛ bɔ min kɔ, n'a fɔra ko Ala ye an da a ja la, hakili bɛ Ala fɛ, hakili bɛ an fɛ. A y'an da ni hakili ye. Dɔnniya, Ala ye dɔnniya bɛɛ tigi ye. A ye dɔnniya di buna adama fana ma. Sago bɛ Ala la, sago bɛ anw na. O de nasira fɛ, an dara Ala ja la, an dara Ala bisigi la, nka farikolo ko tɛ. Munna an b'a fɔ k'o ye kalan dulen ye, k'a fɔ ko farikolo bɛ Ala la, k'a fɔ ko Ala ni miirina dɔ de don? C'est un principe, ni o tɛ yɛrɛya yɛrɛ t'a la. An bɛ ban o kuma ma, munna an bɛ ban o ma? Ala ka kuma de bɛ an bilasira. An matigi Ala, Bible bɛ Jehova min ko fɔ, ale ye kotigi ye, ale ye matigi ye, il est souverain. Anw bɛ Bible Ala min dɔn. O Bible Ala fana, Bible b'a fɔ an ye k'a jɛya ko farikolo t'a la, ko Ala ye ni ye. O de kosɔn minnu b'a bato, wajibi don olu k'a bato ni la ani tiɲɛ la. Yohana sura 4 verset 24. Ala ka kuma yɔrɔ wɛrɛw bɛ Ala cogoya jɛlen fɔ an ye. Tilew kibaru fɔlɔ sura 29 verset 11. Zaburu 16 verset 2. Zaburu 97 verset 9. Ninnu bɛ Ala cogo jɛlen fɔ an ye. Bible bɛ kuma Ala min na. O b'a jira an na ko nin bolofara ngalomaw bɛ kalan min di, o tɛ tiɲɛ ye ka kɛɲɛ ni Ala ka kuma ye. Fɛn filanan ye u bɛ mun miiri Yesu Krista ko la. N'i bɛ chrétien bolofara ngalomaw, n'i b'u ka gafew kalan, k'u ka kalanw lamɛn, olu fɛ Yesu Krista mɔgɔ gansan don i komi anw cogo. Yesu Krista ka dɔgɔ ni fa Ala ye. O tuma olu fɛ Yesu Krista a dara, dafɛn don i n'a fɔ anw cogo. U bɛ o kalan de di u ka gafew la. Anw fɛ o ye ngalon ye.
o ye ngalon ye ka an sinsinnen to Bible kan ka da kan Bible b'a fɔ an ye ka jɛya Yesu Krista Ala ya dafalen bɛ a la mɔgɔya dafalen bɛ a la munna Ala ya dafalen b'a la Yohana sura fɔlɔ verset fɔlɔ a sɛbɛnlen bɛ ko fɔlɔ fɔlɔ min bɛ wele ko kuma o kuma tun bɛ Ala dafɛ o kuma tun ye Ala ye o nka mɔgɔya dafalen fana bɛ a la Yohana sura fɔlɔ verset 14 ko kuma min tun bɛ Ala dafɛ kuma min tun ye Ala ye o kuma kɛra mɔgɔ ye ka sigi an cɛ ma Kɔlɔsikaw sura 2 verset 9 b'a fɔ an ye ko Alamaya farisogoma dafalen sigilen bɛ Yesu Krista de la o la ni bolofara ngalomaw bɛ kalan min di Yesu ko la k'a fɔ ko Yesu Krista mɔgɔ gansan don Yesu Krista a ka dɔgɔnin fa Ala ye Yesu Krista ale fana dara komi anw jogo o kuma tɛ tiɲɛ ye ka kɛ ni Bible ye fɛn sabanan ye jumɛn ye o ye Bible yɛrɛ Bible senuman kitabu 66 layidu kura 39 layidu kɔrɔ 39 layidu kura 27 kitabu 27 layidu kura kɔnɔ kitabu 39 layidu kɔrɔ kɔnɔ o Bible ni bɛ chrétien bolofara ngalomaw lajɛ ni b'u ka kalanw lamɛn ni b'u ka gafew kalan I bɛ bɔ a kalama olu fɛ ko Bible ye adamadenw ka hakilitigiya kuma dɔrɔn de ye adamadenw ka hakilitigiya kuma dɔ de don olu yɛrɛ fɛ adamadenw ka ko lakalilenw de don ni u yɛrɛw ka hakilitigiya ye u bɛ Bible jate o cogo la nka Bible bɛ yɛrɛ bɛ mun de fɔ an ye Bible ko la Ala ka kuma ko la ni an bɛ Timote 2 sura 3 verset 16 kalan o b'a fɔ an ye ko kitabu kumaw bɛɛ kɛra a sɛbɛnnikɛlaw kɔnɔ Ala dafiɲɛ barika la nafa b'a la mɔgɔ kalani mɔgɔ lakile mɔgɔ kɔrɔfɔ kama walisa anw minnu dalen bɛ Yesu Krista la an ka dafa kɛwale ɲumanw bɛɛ la o la Bible tɛ adamadenw ka hakilitigiya kuma gansan ye Bible sɛbɛnna Ala nisenu barika de la Pierre kitabu fana bɛ taa ɲɛ k'o fɔ ko kiraw ma sin ka kuma u yɛrɛ ma nka Ala nisenu de y'u ɲɔni Ala tun b'a fɛ u ka min fɔ u ka se ka o fɔ o la Bible tɛ adamadenw ka kitabu gansan ye miirina gansan tɛ ni an bɔra ye an bɛ se fɛn 4nan ma o ye nisenu ko ye n'i bɛ chrétien bolofara ngalomaw ɲininka nisenu ye olu yɛrɛ tɛ ɲininkali kɛ dɛ ko nisenu ye jɔn ye olu bɛ ɲininkali kɛ nisenu ye mun ye u b'o de ɲininkali kɛ nisenu ye mun ye ka da kan n'i bɛ ɲininkali kɛ nisenu ye jɔn ye I bɛ sigi n'a ye ko yɛrɛya bɛ nisenu la nka n'i bɛ ɲininkali kɛ nisenu ye mun ye a bɛ komi I bɛ nisenu jate fɛn dɔ ye ten dɔrɔn a bɛ o cogo de la chrétien bolofara ngalomaw ka kalan na nisenu fanga gansan de don fanga gansan dɔ de don barika gansan dɔ de don n'i bɛ o lajɛ ka kɛɲɛ ni Ala ka kuma ye I b'a ye ko o kuma tilennen tɛ ka nisenu jate fanga gansan ye ka nisenu jate barika gansan ye o kuma tɛ tiɲɛ ye ka kɛɲɛ ni Ala ka kuma ye ka da kan ni an bɛ kɛwalew sura 1 verset 8 lajɛ nisenu de bɛna fanga di Yesu danabaw ma Yesu ko a ka kalandenw ma a kununen kɔ ka bɔ su cɛ ma a y'a f'u ye u ka makɔnɔli kɛ Jerusalem ka da kan nisenu bɛna u kan ni nisenu nana u kan nisenu bɛna sebaya di u ma u bɛ kɛ ale serew ye Jerusalem Jude Samari fo ka taa se dugukolo dan bɛɛ ma nisenu bɛ o fanga di nka nisenu tɛ fanga gansan ye nisenu bɛ kuma nisenu dusu bɛ se ka kasi nisenu bɛ se ka dufa o b'a jira an na yɛrɛya bɛ nisenu la fanga gansan tɛ I n'a fɔ chrétien bolofara ngalomaw b'a fɔ cogo min na nisenu a fɔra ko Yohana sura 14 Yohana sura 14 n'i bɛ verset 15 ka se 17 ma Yesu ye layidu min ta nisenu ni a bɛna sigi ale danabaw bɛɛ kɔnɔ bada bada ka to u kɔnɔ bada bada diɲɛ yɔrɔ bɛɛ waati kelen na Ala nisenu
fanga gwansan tɛ ala ka yɛrɛya don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ala ka yɛrɛya sabanan de don o de la n'i bɛ Matthieu sura 28 verset 18 ka se verset 20 ma Yesu a yɛlɛntɔ sankolo la a y'a jira a ka kalandenw na a kɛlen kɔ ka waju kisili ko ɲɛnabɔlen ka ban a k'u ma fanga bɛɛ dira ale Yesu Krista ma sankolo la ani dugukolo kan o de kosɔn a b'a ɲini kalandenw fɛ u ka taa siyaw bɛɛ la ka u kɛ ale ka kalandenw ye ani ka u baptiser Fa, Denkɛ ani Ni Senun tɔgɔ la ala ka yɛrɛya saba bɛɛ kofɔ nin yɔrɔ la Fa, Denkɛ ani Ni Senun tɔgɔ la o la Ni Senun ye ala ka yɛrɛya sabanan ye Yesu Krista ye ala ka yɛrɛya filanan ye Fa ala bɛ yen nin baptiseli fɔtɔ kalandenw ye i b'a ye ko Ni Senun a bɛ kofɔ an ye ani Fa ni Denkɛ ni Ni Senun bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo la mɔgɔ minnu bɛ kan sariya dɔn jango n'i ye gɛrɛkikan kalan ka gɛrɛkikan sariya dɔn Fa ni Denkɛ ni Ni Senun u bɛ fɔ ka tugu ɲɔgɔn na cogo min na a b'a jira ko u ka kan alaya la u ka kan alamaya la ala kelen pe nka a ye a yɛrɛ jira nin cogo kɛrɛnkɛrɛnnenw de la an na an kan bɛ ala kelen pe de ma o la janni ka bi kɔrɔfɔ kuncɛ ka i yɛrɛ dɔn walasa ka bolofara ngalomaw dɔn an bɛ ka filili yɔrɔ minnu bɛ nin bolofara ngalomaw ka kalanw na ka kɛɲɛ ni ala ka kuma jɛlen ye an bɛ ka an da don o de la an bɛna kuncɛ ni min ye o ye adamaden yɛrɛ buna adama mɔgɔ ye mun ye mɔgɔ ye jɔn ye ni a diyara ni an bɛ se k'a fɔ o cogo la mɔgɔ ye jɔn ye wala mɔgɔ ye mun ye n'i bɛ nin kerecɛn bolofara ngalomaw lajɛ i bɛ bɔ a kalama ko mɔgɔ ye ala yɛrɛ jɔyɔrɔ ta u ye mɔgɔ kɔrɔta ka se kundama dɔ la u y'a fɔ ko mɔgɔ yɛrɛ i bɛ se ka kɛ i yɛrɛ ka ala ye i bɛ se kundama dɔ ma i kɛra i yɛrɛ ka ala ye ka ban n'i kɛra i yɛrɛ ka ala ye ka ban i b'a ye ko e mago tɛ kisili la bilen ka bɔ ala fɛ donc a bɛ komi u bɛ ka mɔgɔ yɛrɛ bila ala nɔ la u bɛ ka nɔrɔ ni bonya dɔ di buna adama ma min ma d'a ma ala ka kuma kɔnɔ u bɛ ka danfɛn bila daba nɔ la o la u ka kalan bɛ taa ɲɛ k'a fɔ ko buna adama mɔgɔ e ni ne ko an ka ɲi cogo min na jurumu foyi tɛ an na ayiwa ni an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kalan sen kan waati wɛrɛ la an bɛna nin kuma ta ka hakilijigin kɛ ani ka jaabili kɛ ka bɔ ala ka kuma la bibulu yɛrɛ bɛ mun de fɔ buna adama ko la an bɛna o ye ɲɔgɔn fɛ janni o cɛ an b'a fɔ ko aw k'an bɛn ani an jigi b'a kan ko an ni aw na ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni nin kɛnɛ kan ka i yɛrɛ dɔn ka se ka bolofara ngalomaw dɔn ala ka dubaw ye